Nietzsche. Bamanyare chani muso demisani makoroba Renouveau FM kanubaga malikono maliko ka ubela jelen fo ka wolimandon. Klehera ala kadi ambela jelema. Sajo sidibe kifo ke wolimandon. Alibi suritogo bela jele ko barabambulo de sabula suruye warabawdi. Mama sokolemba na sanga inkona ba ubela jelen fo. Kitakao kata se fladugu karta amben bela jelen fo. Ka bo fladugu ka do kati kaw fo ka wolimandon. Adjudant-chef Maya Samake, il est à la retraite maintenant. En bas fou, à la Kakanuna. Au Katikelena, capitaine Abdraman So, direction centrale des services de santé des armées, DCSA, capitaine Abdraman So, Ana Djengo B, Ambou Bela Djelefou. Katika ou Kasirika Aufou. Ali Sini Katibeb Makolasran, Mbessekata. Ali Sini Katibe Bumako lasran. Ali Sini Katibe Paris lasran. Uka Jaya Mgo Hakilla. Anta Temgo Kwe, Anta Ifasokudi. Katika uka ufu. Neteri fin tlobena sanga inkono. Amba ubela jele fo kati. Kabo kati ka don état major la. Ntokoman tlobena sanga inkono. Général de division Ibrahim Darou Dambele. Mon général Inisoma. Général de division Salfou Traoré. A Tlobene la Sanga Nkono Kafo. Attaché Mamadou Doumbia. Ambafo. Sécurité intérieure. Fermier aide de camp du ministre, de l'ex-ministre de la Défense et des anciens combattants. Capitaine Adama Keita. Garde nationale là, mon capitaine Inisoma. Munu sokolemba na sanga inkono kabala. Neka chekoroba tlume na sanga inkono. Adjudant-chef à la retraite. Yaya Doumbia na kademaya kabala ka uka aufu ka wole mando. Cour suprême na nga chekoroba B. Ne tribe. Président Alou Badra nana kassé. Inisoma. Kan kolongolo ka se chele kaw fo ka wole mando. Amadou Tungara ani Javia Kalandem bela jele ko alaka kanutu. Falaje Idrissa Ouattara amba fo kaba bora ela kimase ka fura sura turuche Idrissa fi abe falaje anaka dema amba fo kenen kono. Docteur Mamadou Diallo Apidomna Kanisoma. Émission Faso Kunkan Kena Sigira Faso Deo Munu Tlobe Anna Sanga Inkono. Folini Tanoni Wolemando Kake Malienwi Malia Munum Be Nute Malikono Mali Hamina Mimbu Ula Ala Joron de Bado Ubeka Anwele Soufra Tleka Tubara Munum Be Ujoro Leme Jamanaina. Nous sommes Paris, nous sommes Francis Fabaye. Demba Soare Bola, Demba Koulibaly Bola, Mamadou Koulibaly Bola, Bakary Dougouré, Alassane Maïga, Ani Magassa, nous sommes Eka Famia Bala Paris. Maléondo, Djamana Njorom Imbula, Ala Djorompe de Badon. Soufra Tleka, Oube Kuna Fondila Ouwele. Sabula ube jamunu ye réseaux sociaux kan ube kumaka munu me radio kan ube jamunu ye jabranu kan ku jorole me malila ambu fo u ka faso diala akanu mimbu ula faso kani mimbu la ambu fo Espagne sanga inkono sajan konare afene be lamenina ko alaka kanutu makro munu be nu cheslembu nube ka doke malinye amba bela jelenfo inafo ela Serou Patrice Dambélé bako jikoroni na kademaya amba fo orokele ona famille sungalo jara chekoroba mbora anga plateau inka amba fo ka wole mando ana kademaya banaga bula katase Amadi Jabi Gassama
ma dogolen tɛ Mali kɔnɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. N balimaw, faso kunkan kɛnɛ a sigira, an ta tɛ mɔgɔ ko ye, ni min kɛra don min o bɛ fɔ. Foli ni tano waleɲuman dɔn ka kɛ golo masiri tabaw ye, an ka gendarmew ni polisiw ni gardiw, eaux et forêts ni protection civile mɔgɔw, doyens ka aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo Maɲanbugu faso kanu, fɛn min ye Mame Dukara a n'a ka denbaya, an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se commandant Fode Kone dɔn na Kati, an b'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ko Ala ka kanu to. Maliyɛnw, don bɛɛ n'a tiɲɛ, wagati ale de ta tiɲɛ ye. Kibaruya jumɛn bɛ faso kɔnɔ sanga in kɔnɔ? Radio minnu sɔgɔlen b'an na Kolokani, radio islamique ɲɛma Isufu Jabi, an b'a fɛnɛ fo ka taa se Fana MC a ka radio fɛnɛ sɔgɔlen b'an na Kasaro, Nema FM sɔgɔlen b'an na sanga in kɔnɔ, ani radio caman maa bɛ sanga in kɔnɔ k'i ka wagati suganti ka faso kunkan k'i bɛ a lamɛn, a kɛra réseaux sociaux sanfɛla ye o, a kɛra page a kɛra radio yɛrɛ ye o, an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ko Ala ka kanu to. Kɛnɛ sigira. Alassane Maïga, an bɛ segin ka fo Faransi, sabula u bɛ kɔ kan, jamana in jɔrɔ b'u la dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Madame Kulubali Bintu Napobe, kalanden sigilen bɛ a da fɛ, ni ne ma fili Vincent Togo don, o don wa? Ale sigilen bɛ Bintu da fɛ sanga in kɔnɔ, u bɛ ka bouton bɔ k'u turu ka tɛgɛ ti denw ɲɛ kan. Kumakan sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, ka aw bɛɛ lajɛlen fo. Kalanden filanan o bɛ ne yɛrɛ da fɛ, n'o ye Madame Sare Mariam Kulubali. Sanga in kɔnɔ an de bɛ kumaso kɔnɔ, kumakan sanuman ka sɔrɔ aw fɛ, baara tagabolo an bɛna di aw ma. Ko tiɲɛ wagati sera, hali bi an ka fiɲɛni bɛ an senkɔrɔ, an ka hakili jigin kɛ. I ye tiɲɛ, bamananw ko ten, wagati mana se o de ye wagati ye, k'a segin ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn. Hakili jigin yanni an ka don thème kɔnɔ. Président Assimi Goïta, mon colonel, i ni sɔgɔma. An bɛ bilasiraliw kɛ, sabula an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na bi, o ye Maliko ye. Fasodenw jɔrɔlen don. Bilasirali o ye an tagabolo ye. Sabula ni an ye kɔlɔsili kɛ, baara min bɛ ka kɛ an b'a an ŋanigɛ fɔ o la ka tila ka bilasirali kɛ. An bɛ min fɔ sanga in kɔnɔ, Assimi fɛɛrɛw ka tigɛ teliya kɔnɔ, Colonel Sadio Kamara fɛɛrɛw ka tigɛ teliya kɔnɔ, Modibo Kone fɛɛrɛw sigi sen kan. Kibaruya minnu bɛ ka sɔrɔ an fɛ o tɛ an siran, sabula jamana fila tɛ an bolo Mali kɔ, tagayɔrɔ tɛ an na ni Mali tɛ. An bɛ min fɔ, a y'aw jija, Selenge baraji min bɛ yen, sɔrɔ min bɛ kɛ Mali kɔnɔ, balo fanfɛla la baraji a barika ka bon o la. Fɛn min ye tasuma ye n'o ye courant ye, Selenge baraji a jɔyɔrɔ ka bon o la. Kunnafoniya min n'a bɛ an bolokɔrɔ n'an y'a sɔrɔ, an jɔrɔlen don, sabula baraji ni bi min ye bi ye, jatigɛwale kɛbɔla minnu bɛ an fɛ yan, lakana tigilamɔgɔw ninnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na, a y'a lajɛ aw ka a renforcer. Selenge baraji a donda a n'a bɔda maa minnu bɛ yen ka kɔlɔsi, gendarme minnu bɛ yen, a ye taa aw ka kɔlɔsili boli gendarme minnu ka baara kan. Ni aw b'a renforcer, a y'a renforcer. An bɛ ka siran, Mali ka sɔrɔda bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bi, jugu ka ca, u ka laɲini tɛ foyi ye, Ala ye dɔnko dɔ da, an ka tasuma bilen ka da maliyɛnw tigɛ. Monsieur le Président, n'i bɛ don baraji yɛrɛ kɔrɔ ka bɔ lɛ kɔnɔ ka tila k'i bɛ yɛlɛ baraji sanfɛ, i b'a ye maa si tɛ yen min bɛ se ka baraji lakana, maa si tɛ yen min b'i ɲininka e bɛ taa min, i bɛ mun nɔfɛ, i bɛ jɔn de nɔfɛ. Baraji a abandonnélen don,
ɲinan kelen b'a kɔ fɛɛrɛw ka tigɛ aw fɛ aw ka a lajɛ teliya kɔnɔ lakana ka sabati barasi ninnu yɔrɔ la an ta ye bilasiralikanw ye o fɛɛrɛ kelenw an ka dɔn k'a fɔ jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ guerre asymétrique de la faamuyali sɔrɔla jɔn bɛ nin guerre asymétrique labɛnni kɔfɛ a y'aw jija kɔlɔsili minnu bɛ ka kɛ fɔlɔ minnu tun bɛ ka kɛ n'o ye kɔlɔsili fɛɛrɛw ye i n'a fɔ ni maa bɛ bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la kariw ka contrôler mɔgɔw ka contrôler a y'aw jija baara in ɲinan kelen b'a kɔ maa minnu bɛ don dugubaw kɔnɔ u bɛ don bolifɛn minnu na a kɛra kariw ye a kɛra motow ye a ye fɛɛrɛw tigɛ aw ka lakana an tun bɛ cogo min na contrôle tun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ cogo min na bolo jiginna an ta ye hakili jigin de ye dɛ juguw cayara a b'aw jija bilasiralikan ninnu aw ka dɔn k'a fɔ ko a taara a sun kɔrɔ fɛɛrɛw ka teliya a ka sigi sen kan an ka dugu caman bɛ sanga in kɔnɔ an teriw bɛ kati u ye kunnafoni caman di an ma donso minnu bɛ yen n bɛ bɔkari kulubali fo yan sanga in kɔnɔ kati donso minnu bɛ yen duguw la aw y'a lajɛ dugu o dugu ni donso ye 50 bɔ donso ye 40 bɔ a kɛra u ka fara ɲɔgɔn kan ye o a kɛra u ka ɲɔgɔn minɛ ye o donso caman de bɛ u bɛ hakɛ to kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye a n'a tagabolow bɛ ɲɔgɔn na État a ye fɛɛrɛ kɛ gouvernement a ye fɛɛrɛ kɛ armée a ye fɛɛrɛ kɛ donso ninnu sɔrɔsiw dɔw ka filtrer u la a ye sɔrɔsiw filtrer u la ne bɛ n ta fɔ ne tɛ sécurité d'État la n tɛ kati n ma surun kati la mais ne bɛ aw bilasira sabula an bɛ kibaruya minnu mɛn a bɛ an jɔrɔ o la donsow a y'u fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan sɔrɔsi dɔw ka don o la gendarme dɔw ka don o la garde dɔw ka don olu la aw y'a daminɛ capitaine ni lieutenant ani adjudant o mɔgɔ mugan ka don donso groupe bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛmɔgɔya ka commandement d'u ma u bɛ se ka encadreli kɛ cogo min na u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na dankari kana kɛ maa wɛrɛ fana ka hakɛ la sabula donso jɛkulu n'u farala ɲɔgɔn kan k'u ka ca u bɛ k'u yɛrɛ lakana u bɛ k'u ka dugu lakana wagati dɔw la tasira bele o de bɛ ta wagati dɔw la kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ ta ka maa minnu bɛ n'u bɛ ka lakana laɲini dɔ bɛ kɛ olu fɛ donsow fɛ min fana man kan ka kɛ jamana kelen kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ yen ou bien u bɛ yen ka o jamana mɔgɔw lakana jamana marabagaw fasodenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina kelen de ye bi a kan ka kɛ kelen ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan bilasiraliw ka kɛ ne hakili la jamana ka laɲini o de dakurunya fila min tun bɛ n bolo ka fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw ye ka fɔ sécurité d'État ye ka fɔ service de renseignement ye o de kun ye nin ye miniti fila an ka di armée ma an ka tila ka don an ka kumaso kɔnɔ thème bɛ an bolokɔrɔ an bɛ bilasirali kɛ bonya ani karama kɔnɔ ka gardebu bila an ka golomasiri taba bɛɛ lajɛlen sanka in kɔnɔ k'u jansa filɛ n b'a dɔn k'a fɔ commandant Isa Tangara kantura la ka taa se commandant Christophe Dambele Kati sanga in kɔnɔ u bɛ ka lamɛnni kɛ an b'u fɔ ko waleɲumandɔn u n'u bɛɛ lajɛlen ka denbaya général de corps d'armée belebele dalen bɛ Bakɔjikɔrɔ ni para la fɛn min ye général de corps d'armée Amadu Aya Sanogo bi ko teriya tɛ dɛ n b'a fɔ ka waleɲumandɔn an ye jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni diji min fana fɛrɛ sera o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi ko ala ka kanu to nin kun ye an ka golomasiriw tabaw u kanu i k'a faamuya b'a la u jansali o de kun ye nin ye sanga in kɔnɔ an bɛna kuma di Mariam Kulubali madame Sare an kan k'an da don babu filala sanga in kɔnɔ jumɛn ni jumɛn don hakilila jigin kɛ ne ni n ka kuma daminɛ n b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kɔnɔna na bi faso kunkan kɛnɛ bɛ kɔnɔna na jamukan fɔlɔ o ye an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale bɔra Nations Unies a ye kuma caman fɔ filanan fana bɛ tali kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka finitigiw n'o ye an ka sɔrɔsiw ye u ye minɛn dɔw sɔrɔ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye u taara kunbɛn aéroport la bi jamukan bɛ tali kɛ olu kan bisimila sa minnu bɛ ka an lamɛn sanka in kɔnɔ ka yira u la k'a fɔ nin kun ye an ka thème du jour ye ne ye min fɔ yanni an ka don nin kɔnɔ o kun ye bilasiralikanw ye an ka lakana tigilamɔgɔw fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sécurité ka renforcer
an kana ɲina sabula an kelen bɛ ka dutigi den walima dugutigi den de bugɔ dugu kɔnɔ n'i y'o kɔni kɛ kɔni i b'a faamuya bala i ni sigi o man kan bilen dɛ o de la an wajibalen don an ka jamana marabagaw sanga in kɔnɔ k'u bilasira k'u fo k'u walemadɔ kɛnɛ in kɔnɔ an b'a daminɛ an ka golo masiri tabaw la colonel Sadio Camara ministre de la défense et des anciens combattants an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se colonel Assimi Goïta fɛrɛ caman sigira sen kan u nalen tile fɛn min ye Mali ye an bɛ se ka bɔ ni janfa in kɔnɔ cogo min na kunɲɔgɔn in kɔnɔ an welela aéroport du Mali la aéroport international Modibo Keïta ka taa kɛlɛkɛminɛn kunbɛn fɛn min ye hélico de combat n b'a f'i na n balimaw an nisɔndiyalen don sabula hélico min don kɛlɛkɛ hélico de don a hélico a blindelen don a kaman bɛ sanfɛ missile de b'a la missile hélico a bɛ jɔ sanfɛ ka heure kelen kɛ a jɔlen don a bɛ kisɛ fili ka yɛlɛ a yɛrɛ sanfɛla la a bɛ kisɛ fili ka jigin surasiw yɛrɛ ko c'est des hélicos de combat équipés des missiles sol-air missiles sol-terre Mariama a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ a tɛ tɛmɛ o kan ni surasiw u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ka sɔrɔ an bolokɔrɔ fila de kun fɔra an bɛ bali min na a kɛra 4 ye o hélico 4 a nana Mali kɔnɔ bi a bɛ an bolokɔrɔ a n'a kɛlɛkɛminɛn bɛɛ lajɛlen an ka surasiw formera minnu b'a boli pilote Mali yɛrɛ surasiw olu de b'a boli o missile bi o hélico bi jɔ sanfɛ a bɛ kisɛ ci ka yɛlɛ minnu t'a kalama ka kisɛ ci ka jigin hali n'i donna kuluwo la taa t'u la i ka taa kɛlɛ kɛ ni avion de bi to sanfɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛlen don fo n'i tɛ ka fiɲɛ sama ka bila Assimi an b'i fo Sadio Camara an b'i fo nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko an k'an sigi ne bɛ aw bilasira de dɛ sabula donjan kuma ne de b'a fɔ ni kati ka jan ɲɔgɔn na kubara min bɛ n bolokɔrɔ ni hélico 4 sɔrɔlen kɔ blindé 30 n bɛ segin ka blindé 30 char combat la olu de bɛ kana ka bɔ Russie la kana et puis ka min fara kan n'o ye kunnafoni jɛlenya ye Wagner man di dɛ c'est le gouvernement russe ni avion nunu ni hélico nunu kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ bi a sanna Vladimir Poutine de fɛ Russie président Russie la an jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen kibaruya min n'an y'a sɔrɔ a bolokɔrɔ Maliyɛnw k'an ka hakili latigɛ sabula minɛn minnu nalen filɛ nin ye k'a daminɛ Russie la depuis u ka don avion kɔnɔ ka na se fo Bamakɔ Vladimir Poutine a yɛrɛ sigilen b'a ka so kɔnɔ a bɛ ka avion ninnu u bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛ b'u la minɛnw bilara avion wɛrɛw bilara ka kɔlɔsili kɛ ka téléguider fo Mali la cɛya kuma man ca o Assimi i da de kana kuma colonel Sadio i da de kana kuma ni mun ko an ta ye jeliya ye n'i y'a faamu ten ko jeliya don min mana kɛ don min an b'o de fɔ an ta ye jamana ko di an bɛ Rusiw fana fo Vladimir Poutine an b'a fo ka sababu kɛ hélico 4 min sɔrɔlen filɛ an fɛ nin n'a bɛɛ lajɛlen blindé kisɛ kɔni ka kuma t'a la o kuma tɛ missile ko ma a b'a gosi ka yɛlɛ ka gosi ka jigin Vladimir Poutine nin bɛɛ lajɛlen na a y'a bolo fa ka bɔ ka ton mugu ni kisɛ k'a di an ka armée malienne ma n ko cɛya kuma man ca cɛya kuma man ca a tɛna mɛn an bɛna blindé 30 sɔrɔ char combat kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔgɔlen a bɛna jigin Mali kɔnɔ a ye n ka kumakan a y'aw hakili to a la dɔɔni dɔɔni ni min kɛra don min aw ka fɔ karisa i ye nin fɔ o de ka di n ye n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taa Nations Unies kɛnɛ kan tribune na i ka fanga bala assemblée générale min kɛra yen diɲɛ seleke 4 wele bilara bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ kana i fɛla fɔ i ka jamana kɔnɔ degun min b'i kan gɛlɛya min b'i kan jamana yɛrɛ bɛ ka mara cogo min na président de la transition Assimi Goïta a y'a wasa don a ka premier ministre la Choguel Kokala Maïga a taara dimi bɔ an na sabula ni tribune na
malien bela jele ma an bela jele kuma kami kumbe an kono anga dukono na ula barakero la grauna sogal kokala maiga a trafo pian dianyana a trafo a foro la akanga fo mamunu ina a foro oluina sukoni dugusa jete Francis no e Macron a commencera ka fono ambeon Asimi anyi doni makunde Sadio Kamara anyi doni makunde aye barake auka alakali to an kuna fundilaw bulu aw kana foifo fere munu be senkan malion ni surasi munu bambulu koro ni nunu taraka anda anye san bisaba min ke galontigela ka san bisaba min ke namara ni sioni la ne madala mali kura ne ambe ka minni murbo taraka kodo mali mina na be soroble ne nunu ka deme antaye mali ko de mko kote ni Asimi ya ke ka tien domina ni Sadio Kamara ya ke ka tien domina ndalembala odo ambofo Asimi kana Macron jabi ale bora kaka président jugé kosaina no e Nicolas Sarkozy sankelen kaso ayabla odela ka sababu ke kalafili mina bena aka wakati la ko aye yurku few mine a wakati la ale bora ka Nicolas Sarkozy ka jugé ka bla sangale kaso la munu be ka anga faso na flushin milliardaire munu be ka famia bala officier généraux munu be politicien munu be homme d'affaires munu be opérateur économique munu be no le anka na flushin ko lu kana ta kaso la opmao Francis d'État Mali Asimi ferew tege telia Macron malien bela jelen dogoya sugal kokala fere tege aw kana jabili ke blen amba fe min ka fo o fora o famuna anga avancer munu fana ko kutina o faso ko de ronda ni en avancera nu ye tien domina nu willa ka bo sinogo la domina o be kwana anta e faso ko nte Asimi don nte Sadio don ntlekele ma douka ntina douka fene ne kongo Mali ala sigi sugu mbalmaw kumate anta e blasrali de munun be ka alaje ko faso nanfolo kibata kike bana eklekele kasoge mbifo sanga inkono ambe francikaw fo ube lamenina tumani sisogo bola kata se Sidi Chekma ambu bela jelen fo ministère de la justice la Mohamed Draman Traoré abe lamen na sanga inkono ku bela jelen fo ko wolemando anganda ka an sinogo ka ke me an kana nyina lakana tigila mɔgɔw fɛrɛw ka caya bɛni ka baradu min mana kɛ domi an b'o lakali ala sigi sugu an b'a lakali ladiriya kɔnɔ fasoko do mɔgɔ ko tɛ fiɲɛni b'an senkɔrɔ i ka kuma di maaw ma nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye 20 80 08 08 nɛgɛ kaɲa seki sanka 30 ani 3 an y'o sɔrɔ kumaso kɔnɔ an bɛna kuma di aw ma fasodenw an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ ya kuma man ca aw ni sɔgɔma ale taara an sɔgɔma an bɛ ala fo ka barika da i yɛrɛ dun a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Ture bɛ ka weleli kɛ yɔrɔ jumɛn Amidu kuma b'i bolo sori bon ni kɔni Mali ko in na an yɛrɛ maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan farali ba in nafa foyi t'a la politiki y'anw jigi dingɛ min kɔnɔ politiki mɔgɔw y'anw jigi dingɛ min kɔnɔ an yɛrɛ b'u dɔn donc bi an bɛ Asimi fo ka n'a ka premier ministre fo Mali réalité bɛɛ se ka fɔ a bɛɛ taara anw ɲɛna yan donc an bɛ dugawu kɛ sɔrɔdasi ninnu ye hakilina b'u la o kana kuma dɔrɔn u ka taa ni baara ye an ɲɛ b'o de la n tɛ basi wɛrɛ ma fɔ aw b'anw fɛ yan san 8 résultat foyi ma bɔ politicien kelen ni kɔ da ninnu nali la o b'a marqué
a kunu nana ko ɲɛtɛ sɔrɔ maliko la a kɛra an b'a fɔ bi a ka hakili lajigin a fɛn fɛn fɔ a bolo si fɛn fɛn na a bɛɛ kɛra maliko in na n tɛ fɛn fɛn b'a la Sogɛli ma ɲi Sogɛli ye nin kɛ Sogɛli ye nin kɛ ta a bɛɛ ni Sogɛli jɛna k'a ko kɛ a mun de b'o n'o kuma wuli bi donc an b'a f'u ye u ka sabali maliko in ye min ye an ka fara ɲɔgɔn kan Mali b'o dingɛ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka élection ko ɲɛɲini n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne bɛ fɛ sɔrɔsi ninnu ka 3 ans yɛrɛ kɛ o ye ne ka hakilina ye k'an bɛn Ala ka ɲaga d'an ma. Touré. Madame Kulibali Bintu Napo, Vincent Togo, Benika Tiadou. Madame Sare, Itlote? Claude. Négajurusra Anga Douma, 20 80 08 08. Dobedala. Allô? Allô? Alaikum. Oui, an sɔgɔma. A somɔgɔw sera di? Hɛrɛ dɔrɔn. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ. A ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ sɛ i bɛ hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. N b'a fɔ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Foli diyara n ye. A bɛ émission mun na sɔgɔmada in na. Hakɛ to i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Lamine Tarawele don, n bɛ wele de ka bɔ Moribabugu la. Jamin Tarawele Moribabugu, awɔ, kuma b'i bolo, awɔ. Fɛn min ye Faransi président ka kuma ye. Ani fiɲɛ bɛɛ ye kelen ye. Mali ye yɛrɛ dɔn jamana de ye. Mɔgɔ minnu t'u yɛrɛ dɔn olu dɔnlen don ne bɛ fɛn min fɔ. Jamana faamaw kalan kun ye kodɔn de ye. U sera ka expérience sɔrɔ ka nin kɛ cogo min k'a sɔrɔ mɔgɔ si t'a kalama. U k'u jija ka ouverture fɛnɛ kɛ duguma. Balo ka don jamana kɔnɔ comme il faut. Parce que ŋaniyajuguya mun b'u kɔnɔ sa ka si jamana ma. A kana sɔrɔ an ladelen de don. Ne bɛ fɛ ka fɛn mun fɔ nin de don. Merci. Merci beaucoup. An b'i fo. Kayira Asimi Goitala, fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i ka fanga bala. N balimakɛ da sera min ma, Mariam. C'est vraiment important parce que n'i ye dugutigi den bugɔ, dugu sigili bɛ gɛlɛya. Tiɲɛ don. Ko dɔ bɛ da la. Dɔ bɛ da la. An sɔgɔma. Wa, sɔgɔma. Somɔgɔw. Baasi foyi t'o la. I bɛ hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne ye Isa Jara de ye, Ouagadougou. Jarakɛ, kuma b'i bolo. Vraiment ne jigin t'a fɛ n'a danna ne ma. Sɔrɔsi ninnu san saba kɛlɛ ka san 5 d'u ma walahi. Et puis u kana tɛmɛ kɛ u ka kɛta la. D'accord. Isa Jara, an b'i fo. Bɛɛ n'i ka tiɲɛ dɔn. Tiɲɛ k'a fɔ faso ka jɔ fasodenw laɲiniw filɛ nin ye. Hali bi ko bɛɛ n'i ka tiɲɛ dɔn. Asimi ka fɛɛrɛw tigɛ i ka fanga bala sabula an k'an sigi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nalen don nalenw na. Dɔ bɛ da la? A bila ka don. Allo. Oui, an sɔgɔma. Nse somɔgɔw. Awa, hɛrɛ sira. Nse tɔgɔ duman jamu duman. C'est Cheikh Sidi Goundou depuis Paris. Cheikh Sidi. Cheikh Sidi Goundou. Oui. Oui, Cheikh Sidi. Ka foli d'i ma, vraiment. A diyara n ye, a diyara n ye. Ne tɛ segin i ka foli la ka sori. Wallahi sɛgɛsɛgɛ tɛ kuma mugu ye. Il faut que Maliens k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ Asimu nana Mali hɛrɛ de kama, Mali ka hɛrɛ de kama. Sérieusement. K'aw bɛɛ lajɛlen fo sisan ne b'a dɔn temps tɛ n bolo n b'a fɛ ka kuma minnu fɔ temps tɛ n bolo k'o fɔ mais ka foli d'i ma quoi. Sérieusement. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ninnu soutenir quoi pour que an ka se ka bɔ nɔgɔ la quoi. Alhamdulillah. Voilà, ko u ka sɔrɔ mɔgɔ 51 nan sara don min na ko Sogɛli ye nin fɔ mais an ka mɔgɔ minnu sara le tirage du Sénégal an ka mɔgɔ minnu sara o ma kɛ mɔgɔ millions ye wa. C'est des milliers, c'est des milliers. C'est des milliers de personnes. C'est vrai qu'an y'u ka eu de demander dɔrɔn u ye bugu tu la quoi. Tu as vu, hein? Vraiment ka foli d'i ma sori. Merci beaucoup. Hein? Merci beaucoup. Merci beaucoup vraiment. Merci. Igalo. Nin kun ye Cheikh Sidi ye ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Faransi kaw an b'u fo sanga in kɔnɔ u ka kanu Ala de b'a a degré dɔn ka ɲɛsin faso ma ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana. Nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 kuma bɛ aw bolo an balimaw kɛlɛkɛminɛn caman. I ni sɔgɔma. An sɔgɔma Dirisa. Nba. Katikaw. Baasi foyi t'u la. Ala ka kanu to. Ami. I bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ. Awɔ. N bɛ aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri ni wulikajɔ la. Foli diyara n ye. An ka armée malienne. K'u fo u ka cɛsiri ni wulikajɔ ni fasojɔ la. Ka bɔ ka kun min di ka tenni don.
faso lakananin kama n'u kalifa ala ma su k'u kalifa ala ma tile an ka armée ne b'u fɛ bi n b'u fɛ sini n b'u fɛ sini kɛnɛ ninnu naani bi cɛ mun kɛra bɛɛ ɲɛba la mɔgɔw tɛmɛna olu ye san 10 k'an kunna yan hali miseli ma se ka gari ma se ka don miseli la mɔgɔw bɛ olu ye san 5 k'an kunna yan ji ma se ka bɔ worobulɛ fɛ ka kɛ filen kɔnɔ mais ninnu nali ni bi cɛ a tɛ wagati jan bɔ mun kɛra bɛɛ ɲɛba la n'an bɛ fɛ Mali ka sumaya an ka armée dɛmɛ jamana wɛrɛ président bɛ an ka ɲɛmɔgɔw lagosi an t'u lagosi o ye Mali danbe ye parce que Mali ye bonya mara jamana de don bonya bɛ an fɛ yan ladamu bɛ an fɛ yan mais a ye mun kɛ an b'a jaabi to ala bolo ala k'a segin u ma ni ŋaniya wɛrɛ ye n'u ye ŋaniya juguya fɛn o fɛn ta k'an ka armée sɛgɛrɛ ala k'o ŋaniya ɲɔgɔn ba kelen segin u ma u bɛ kuma u k'u tɔ to an ka ɲɛmɔgɔ an t'u labila u ye bi an t'u labila u ye sini mais an t'u dɔgɔya mais u ye mun fɔ a jaabi an b'a to ala bolo ala k'a kɛ misile ye ka segin u yɛrɛ ma o ye ne ka hakilina ye ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ foli diyara an ye ala ka saburata di arajo in ma baara ye aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye amina rabi ala ka tile yɛrɛ d'a ma awɔ merci Mariam nin ko ye Drissa Diallo ye radio in kanubagaba don ka taa se télé ma a ka ja groupe renouveau kanubagaba don an b'a fana fo kati a ka wulikajɔ la ani a ka kanuna ko ala ka kanu to hali bi an ni ɲɔgɔn cɛ ka yira maliyɛnw na an k'a dɔn k'a fɔ nin kɔfɛ ni ala k'an kisi ni gɛlɛya sigira Mali kan an ka sɔn ka gɛlɛya in supporter mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i da ka ko jɛnatigɛ la ni sɔrɔsi minnu nalen filɛ u nalen don ka Mali bɔ bolo la jɔnya min an b'a kɔnɔ an ta tɔgɔ fɔ nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 Allo an sɔgɔma somɔgɔw tɛ a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Adama Kulubali de don ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔkaw dun baasi foyi t'u la bisimila Adama kuma b'i bolo sori vraiment nin ye nouvelle duman ye jamana in kɔnɔ yan dɛ alhamdulillah an bɛ Asimi Sogɛli fo tulo bɛ folikan na vraiment ala ka jamana in taga ɲɛ amina rabi inshallah k'u ka makɔrɔnka kuma nin k'u ka to yen ni mɔgɔ ye fɛn f'i ma a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a ta tɛ tiɲɛ ala de b'a kiri tigɛ vraiment an ka politigimɔgɔw n'u ka sabari u ka jamana in jɛ a ka basigi quoi parce que tɔw yɛrɛ tɛ quoi tɔw suma min b'an fɛ yan olu de ka jugu ka tɛmɛ tɔw yɛrɛ kan bon vraiment jamana ko in selen bɛ degré min na bi ne miiri la u kan ka élection ko kuma ninnu dabila pour que jamana in bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na parce que ne b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ élection ko kuma fɔ ne ko olu t'a dɔn ko mɔgɔ minnu wulila ka b'u place la ne ko u t'i hami olu la de ya u k'a lajɛ ka hami maliden tɔw la u k'u yɛrɛ Bamakɔ to yen k'a fɔ ko Bamakɔ dama sumalen don u ka sabari u ka taa an ka jamana ka basigi filanan jumɛn fɛ tuguni o ye kuma dɔ ye mais kuma juguman tɛ ne miiri la a ka fête sur 7 la quoi n bɛ hakɛ to ɲini fɛ aw to kɔfɛla la san bi deli awɔ ayi kuma jugu tɛ quoi kuma jugu tɛ sori ko min bɛ k'a fɔ i tɛ kaba ye awɔ k'a ka hakɛ to ni malijuguw ka kuma buru a ka sɔrɔ k'a fɔ na ko k'a to a ka kuma k'o de ka ɲi non Isa tulo b'i la a k'u bɛɛ kɛ kelen quoi dala sɔnna ma awɔ merci beaucoup Isa tulo b'i la ala ka jamana in basigi amina rabi d'accord ala ka kanu to amina merci bien Mariam n dɔgɔkɛ Isa tulo bɛ kɔrɔfukan na sabula ɲɛma la a bɛ minnu na studio kɔnɔ ka ban ci min fɔra a ye dɔ faamuya kɔnɔ hali bi ko ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ faso ko de don nɛgɛjuru sira an b'o di lamɛndirɛjɛkulu ma 20 80 08 08 dɔ bɛ da la allo oui an sɔgɔma ala sira somɔgɔw Celeste i bɛ hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ Usman Moriba de don Usman Moriba k'an wele ka bɔ min ka bɔ Sotiba kuma b'i bolo awɔ a ka émission diyara an ye quoi an b'a fɛ
Yasi kɔni ka to fanga la san 10 ɲɔgɔnna kɔni. Voilà, foli diyara n ye. Merci. Voilà, an kɔni bɛ mun kɛ kɔni hali n'a bɔra sɔrɔsiya ka sigi fanga la quoi. N'o tɛ an fanga la quoi. Voilà, n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn quoi. Foli diyara ye. K'an bila ye. Ok, merci. Voilà, merci. Mariam minnu bɛ ka weleli kɛ sanka in kɔnɔ an b'a deli aw fɛ n'a aw ye weleli kɛ a ye arajo yɛrɛ faga pewu an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɔrɔ mankan ma don a kɔrɔ sabula ni arajo dayɛlɛnnen don i bɛ ka kuma eko bɛ k'a kɔrɔ A ma nɔgɔn. ni dɔ bɛ da la an bɛ k'a dayɛlɛn hali bi faso kunkan kɛnɛ don ka faso jɔbagaw bilasira aw ka yeta jumɛn ye fasoko don 20 80 08 08 a bila ka don an sɔgɔma. denbaya bɛ di. Hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Musa Jalo Tarawele n bɛ Dawudabugu. Musa Jalo Dawudabugukaw don. Ayi tɛ Musa Tarawele. I Tarawele. Adel Fakɛ. Ok d'accord. Ok Adel tulo b'i la. Voilà ni Jaralakaw ka patron. Ok d'accord u tulo b'i la. An karamɔgɔ. Aw ɲɛna jamanaden ɲuman minnu bɛ yen bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ an kan k'a labɛn sa ka fɛn dɔ kɔnɔ. An karamɔgɔ ne mɔgɔ tigɛ cɔrilen don n kɔnɔ na. Ne maa min nana k'a bɛ a ye ŋɔnɔ bɔ a bolo fo k'a bolo sɔki a bolo ni e ŋɔnɔ cɛ o fana bɛ digira dɔɔnin. O dimi waati i b'o kungo kɔnɔ n'a y'a sama ka bɔ i kan na o ye lafiyalen ye. O de kosɔn n b'a fɔ maliyɛn ne gɛlɛya fɛn fɛn nana an kan ka segin k'a kɔnɔ. A kɔ ye an ka lafiya ye. Kosɛbɛ. Bon anw bɛ jateminɛ kɛ dugumana na. N'i ye jateminɛ kɛ hali Mali samiyɛ kɛcogo la. An karamɔgɔ n bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'a kɔlɔsi san o san mangoro bɛ denko kelen kɛ e k'a lajɛ mangoro bɛɛ bɛ ka denko feere filanan kɛ sisan. O munna n ye jateminɛ. An ka karamɔgɔ dɔ ka wajibi sɛbɛn a ko ne jamana ɲɛmaaw ɲɛna. Ko hali jamana jiridenw bɛ denko fila kɛ san kɔnɔ. Ne kɔni ye mangoro dɔ ye. Mangoro in dennen don a ye ne dabaliya ban sabula n mɛnna n fana ye dɔɔnin kɛ sa mais mangoro ka denko fila kɛ ni ɲinan tɛ ne ma la kɔlɔsi dɛ. Voilà n terikɛ e fana ye denmisɛnnin min ye i lamɔna maa ɲɛnama bolo. parce que bɛɛ ka hakili t'a ye. Kosɛbɛ. donc nin ye taamasiyɛn dɔ ye ala y'a jira n na k'a fɔ an bɛ sira min fɛ a ka ɲi. minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ ka taa sira fɛ u ka segin u kɔ. n terikɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna. Bisimila. 92 mama ko casser tout et brûler tout la France va payer. Olu si tɛ sɔn ka tugu anw na, si tɛ sɔn ka tugu Mali dilabaw la. Mais n bɛna maa damadɔ tɔgɔ f'i ye. Olu yɛlɛmana cogo min na n b'a ɲini tɔw fɛ u ka taamasiyɛn ta olu kan. N bɛna n tɔgɔ f'i ye n balankɛ Seydou Traoré min ye ministre ye fɛngɛ na, min ye ministre ye de l'agriculture ye. Ani Bokari Kulubali. Bokari Kulubali. Bokari karamɔgɔ Kulubali. Bokari karamɔgɔ Kulubali. Ani Nuhu Togo. Olu maa damadɔ bɛ yen olu yɛlɛmana cogo min na a ye ne yɛrɛ dabaliya ban parce que ne tun b'u ka carrière politique suit. I t'olu to. U ka kuma fɔcogo kun ye ne sira. Olu to yen sa. Mais bi n bɛ ka kuma min fɔ bi n y'a senti k'a fɔ patriotisme b'u dusukun na. Bon maa maa n'u o bɛ cadre in kɔnɔ hali ni e tun bɛ mouvement démocratique la i yɛrɛ kan ka dɔn sa an sera zone min na. An sera zone rouge la segin kɔ tubabuw bila k'i faso ɲini k'i fa danbe ɲini. Segin kɔ k'i bɔkolo ɲini. M'o de ɲini mɔgɔw fɛ fɛn fɛn bɛ yen ko bɛ mankan kɛ de ko bɛ ninnu lagosi. U kan k'a dɔn ala ye fɛn dɔ de d'a ma bi an man ka to a ka tila n na. N'o tɛ Macron kuma min fɔ ni maa min bɛ yen ko e yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ. I ma ani man ka bɔ Macron da kɔnɔ. Parce que ni ɲinɛna kuma kɔ ni ɲinɛna ko kɛcogo kɔ ou bien ni yɛrɛ kunkolo tɛ baara kɛ i bɛ nin de fɔ. Ale ko minnu bɛ fanga na sa ko ils sont pas légitimes. Min ye Faransi wele ko jɔnga de don o kuma man di Maliyɛn ye n terikɛ jɔnga tɛ sigi cogo min Mali kɔnɔ maa si tun t'a fɛ. CEDEAO de y'a jagoya Malidenw kan. Modibo Diagne ka kɛ premier ministre ye bɛɛ hakili sigira bɛɛ b'o fana an jɛna ni jɔkun bɛ ka fanga ye. N'o tɛ Malidenw tun t'a fɛ o. O de ye olu wele. E kuma ale ɲinɛna kojugu koyi. N'ale ko ninnu tɛ légal ye o ma jɔnga bɛ ye légal ye wa. Ne ko jamana légalité bɛ dépend peuple de la wa a bɛ dépend maa damadɔ de la. N'o tɛ an ka maa caman sera Faransi bɔli la bolo la dɛ.
ka tila k'u ta ka na ka na t'u ye Sénégal k'u fa hali u ka hakɛ min kan ka d'u ma m'o d'u ma ale ɲinɛn'o kɔ dɛ nka m'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka taa fankelen fɛ hali bi sa ala ka hakili di hakili jugutigiw ma ala ka u sɔn hakili la min m'u se ka n'u fa t'o ma ala ka ɲɛ ka d'a ma amin rabi inshallah ala ko dɔw minɛ nɛgɛ kaɲa 8 sanga 50 an y'o sɔrɔ jamakan in kɔnɔ maliyɛnw kuma ye aw de ta ye sanka in kɔnɔ an y'an sɔnni sigi sujet 2 kan Choguel Kokala Maïga a taara n tori tɛgɛ fɔ Nations Unies Assemblée la tribune min bɛ labɛn ka bɛɛ lajɛlen wele diyaseleke naani na a ye na aw ka gɛlɛyaw fɔ degun jumɛn bɛ aw kan aw ka jamana kɔnɔ Choguel taara ka taa kuma maliyɛnw ka kumakan min bɛ an kɔnɔ a taara o de fɔ nin bila a ka don dɛ an sɔgɔma salamu alaikum wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh sori lezina amanu i ma fili an cɛ Karim Kone ka bɔ Janjigila i Kone Karim Janjigilakaw sori n b'i fɔ a kɛra fama ye sori a ma kɛ ɲinan kɔni ye vraiment ma ɲini kɔ mais kuma bɛɛ n b'i lamɛn mais doni bɛ gɛlɛya an ma kuma caman sori n b'i yɛrɛ fo ala ka barika don i la amina rabi inshallah parce que an b'i si i ye tiɲɛtigi ye k'i nafolo nɔfɛ bana wallahi i b'i faso fɛ sori dɔw ko ko ne ye jeli ye dɛ ayi non o tigi m'a faamu bon d'accord jeli bɛ jamu bɛɛ la o sinon jeliw ma dɔgɔya tɛ dɛ ne ye 2 de ye sori ne b'a dɔn k'a fɔ i ye 2 ye bisimila sori n b'i dɔn kojugu d'accord a banna voilà sori ne delila an ka tɛmɛ o kan mais ni ala ka jɛ ne y'i ka numéro ɲini ka kɛɲɛ i delila k'a fɔ ko n'o émission banna ko ne y'i ka numéro fɛ ne y'i wele ka kɛɲɛ co a ma ta i ka numéro ma di ne ma n bɛ tila ka numéro di n tɛ jigin bi ni ma numéro di n'ala ka jɛ a bɛ diya n ye kojugu inshallah sori k'a fɔ Asimi Goyita ye ani Choguel Kokala Maïga ko ala ka barika d'u la o y'a mɛn an bɛ Mali dɔn n'o ni cɛ sugu di mais n bɛ mun fɔ Mali journaliste dɔw ye u kana n'u faso yira n'u numankuru ye Faransi journaliste bɛɛ bɔra ka Faransi défend nkalon kan hali n'a sɔrɔ Choguel Kokala Maïga ye kuma dɔ fɔ ko kuma ma t'u kanu na Mali lombo lamara ka taa Mali ban a kɛmɛrɛkuru 2 kan a ye kɛmɛrɛkuru 1 wuli k'a sen sabara sigi tɔkilentɔ de wulitɔ don bon a bɛ wuli fana d'accord n'a wulila kuma min y'a to k'a wulila a kuma ni kɔmasegin bɛ segin ka na Mali ma Faransi bɛ ko sugu bɛɛ kɛ pour que ka ninnu lafo ka se k'a ɲini ka se ka ninnu mangoya on est prêt d'accord gɛlɛya o gɛlɛya mana na an pɛrɛnnen don k'a affronter fo Mali a Mali ka segin a danbe kɔrɔ de ma a ka fɔ ne t'a fɔ Mali kura dɛ Mali kɔrɔ parce que an kun ka ɲi diɲɛ bɛɛ kun bɛ référence ta Mali de fɛ hali Chine Mali de la k'a dumuni Mali de la ka Chine bɔ nɔgɔ la d'accord bon n'o Mali seginna a danbe kɔrɔ ma Mali bɛ wuli ka jɔ d'accord k'a f'u ka makɔrɔni ye ko makɔrɔni k'a hakili sigi olu ka mɔgɔ kelen mana fɛ yan o kuma bɛ caya an ka sanu min bɛ ka diɲɛ bɛɛ Faransi 3e de sanu na a sanu bɛɛ bɛ ka bɔ Mali de la d'accord Kasim Kone wagati sera voilà bon sori ka dakuruɲɛ kelen fɔ ka bɔ kuma la Mali ni min bɔra Faransi kumabɔli la Faransi ni o ma bɔ Mali kumabɔli la k'u k'u jɔ an ka dɔn mɛn quoi d'accord ala k'an bɛn sababa ma salamu alaikum inshallah wa alaikum salam warahmatullah Vincent Togo madame Kulubali Bintu Napo kilo garijɛgɛ kɛra nin ye sanga in kɔnɔ aw ni ce aw yɛrɛ sabula aw de y'a to kumakanw ka se ka sɔrɔ a sanuma maa minnu bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo parikaw kɛrɛnkɛrɛnya la fɛn min ye Tumani Sisoko Sidi Sheikh Bokoum ka taa se Bakari Dukure Sajan Konare Espagne Demba Soare Paris an b'u bɛɛ lajɛlen fo Alassane Maïga an ma ɲinɛ aw kɔ maa ma sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ ka aw fo ka waleɲumandɔn Maɲanbugukaw Labas Jirena ka denbaya ka taa se Madame Jire Kadia Diallo Madame Jirawa Maïga ka taa se colonel médecin de la protection civile Famaga Doumbouya n'a ka denbaya an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na Madame Doumbia Hassan Kulubali Madame Diallo Fatmata Doumbia école communautaire les perdreaux de Banakabugu tout le personnel Tanti Basso Yves Dolo ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn ne yɛrɛ ba bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ Maɲanbugu concession rurale
awa madame Maiga awa Dumia amba fana fo sanga in kono mama ki sokolembe anna Musa Mariko yanfu senu yara service la bela menna Mamari Traoré sera kromiketana directeur du complexe scolaire Mamadou Jara Fantasuri Falaje Sokro ambu u bela jelen fo madame Sare Mariam Koulibaly wakati mi no sugantira kadama wakati nanase kuma kalaba we jume kuma la kan laban mine bulu ama wuli baga belaje ama lamel baga bela fulu ani munu ye wuleli ke ani mo munu ye wuleli ke alhamdulillah ko bega fulu be kana ko d'accord o jaranye kuni che kuni baraju yere merci numéro de téléphone min b'a fait kan soro negajuru sera jemakan ko fela la 76 27 40 36 76 27 40 36 ala ka tile hera di an bɛɛ lajɛlen ma docteur Mamadou Diallo a bɛ lamɛn na api domina ɲamakɔrɔ 30 mètres la wassalam